Ala ba Sidiki Bala kun kan ka jigin ne ye sanfɛ koyi. N'i y'a kɛ den dangaden dɔ ye, a b'a fɔ ko nin ye dɔnkilidala ye. Dangaden fa teri t'a teri ye, a ba teri t'a teri ye, a jɛɲɔgɔn t'a teri ye. A b'a fɔ ko ne de y'a fɔ k'a ka Bercy kɛ. Mun na ne yɛrɛ tɛ Bercy kɛ? Mɔgɔw ta yɔrɔ ye kelen ye. Ala ye garijɛgɛ d'e ma ka turu kɛ, a m'o garijɛgɛ di ne ma. N'i ko i b'o kɛ tan dugu, i bɛ kɛ hasidi ni ɲɛ. Ne nana Champigny 22 septembre min tɛmɛna dɔrɔn, Sidiki taara ne sɔrɔ yen ka gu kɛnɛ na yen. Bala k'a sari la, n ko: "Sidiki, ne bɛ fɛ i ka Bercy de kɛ. I fa m'a kɛ, i ba m'a kɛ, Mali yɛrɛ m'a kɛ. O ne y'a kɛ, a bɛ kɛ anw ka fierté. Ɛ, n'o kɛra bi, ko farafinna ni farajɛla bɔra ka anw de bɔ, maa si content tɛ bi ka ne bɔ. N'i ye taa kun da yɔrɔ dɔ la, k'a sen da yɔrɔ dɔ la fana, sa ko de bɛ den wolo, maa wɛrɛ b'a tɔnɔ dun. Kubarika Kɔnɛ. Ɛ ala. Kɔnɛ. Sisan ni Bala sigi, Bala kan dɛ, Bala Kɔnɛ tɔ ma. Y'a dɔn. A bɛ d'an ma cɛ. An den o y'i sigi yan dɛ. Ɛɛ ee ee.